Balimao ani nyakuma très urgent. Aye ni vidéo la me faut kala ban. Ko kambela jele kan teke di nyogoma. Ko ka Assimi Goïta deme wala sa ko Mali bi se ka kisi cogoya mina. Ko parce ko janfa be Mali ko. Kuma nye kuma nyuma de o tien de do. Mais Mali be ka kuma na me adana do emotion kono de. Voilà. Quand beka Assimi deme ko Mali beka bo beka Assimi soutenir. Kono kera kambe gagné bina jara nous contrôle. O de kuma te ka fo n'est-ce pas? OK. Mais fait Malien beka vidéo la je. Bi vidéo to de ko film terminé. Yarna be bora sanga fo ko viva Assimi Goïta. On appelle ça la guerre de communication. N'est-ce pas? Abe fo de mako guerre de communication. N'est-ce pas? Beka bo Malien beka bo Assimi ambi fait Assimi Goïta viva Assimi Goïta. Yala ou no bera jeli fora beka bo ka fo ko Assimi Goïta ambi fait. No kera bina jara nimbe marfabla ou te siterni jenible n'est-ce pas? No kera amiseka kidal libéré parce que an wula roko viva Assimi Goïta dron anda fien batu tero be boliga kidal bla n'est-ce pas? Mais fait malin nga kuma ina mede parce que kuma be ka seyoro don la ni ara madeni bana bila ni mika bana fura don bana bi faga mais fait malin be ka vidéo na me mais kuma ni ala chemanche de la wallahi deme folo Mali be degere minabi Mali mogo be fen folo mina na Assimi Goïta make oye et recrutement de ye c'est-à-dire que ka Mali surasi chaya ou bien ka VDP chaya na Assimi mada VDP la na mada doso la awaka surasi recruter ali Mali be dumunu ke le kono chien kele ayetane segu tongala ka vidéo koro la je nyafo ube mafo ndogoni ben le cerveau fana bora ka vidéo kala ka foko ka VDP uta ben ka vidéo be ben le cerveau ka vidéo be ben koko ka VDP ta ben yafo ube amafo ayafo Malien ambebo bobi ambeka fosa ko Assimi Goïta ko viva Assimi anga ke ne segu tongala ka bo OK Assimi Goïta mbiko beka bo moko shika na foi fo Assimi ma beka bo no Assimi inyokonte aw ni ala cɛ o b'a to an ka kidali sɔrɔ aw ni ala cɛ o b'a to marifa ka tila bina jara ka mɔgɔw la non o tɛ kɛ o t'a solution ye a kuma t'a to ni ninnu bɛ marifa bila kidali bila hali n'a y'u fa nɛni hali n'a ye bina jara fa nɛni ka ba nɛni Mali wulu jakuma wara soso limɔgɔ a bɛɛ ka bɔ ka bina jara fa n'a ba nɛni bina jara tɛ marifa da mais fait Malien ka do ambe kɛlɛ min kono kɛlɛ ye fasi do de ta sisan kuma mugu tɛ kɛlɛ in ban sisan billahi talahi kɛlɛ in bɛ ban fɛn fila soit Assimi Goïta bɛ sɔn marifatigiw ta ma ou bien Assimi Goïta bɛ marifa ta k'u kɛlɛ Malien kun bɛ solution fila bɛɛ de filɛ tan ni maa ye kuma wɛrɛ fɔ et puis adamaden ni t'i ka bana don ɲɛ bɛ dɔw la u bɛ kɛlɛ fu la réseau kan karisa ibe ka ni fo u be ka ke ina fo ni mogo min ko Assimi Goïta ma indro ko o de be ka to ko bina jara ni be ka fanga sɔrɔ o ye ngalondi ante guerre de communication kono ambe guerre marfa contre marfa di nama marfa ta a benla cha u ban peuple ka u ban baw na fa u bla ka burmushi do Mali kono ya u ban muso bla ka burmushi do Mali kono ya u ba al chaw bla ka aka kulusi senda pane u b'aw bila ka do Bamako kono ya n'aw m'aw kɔlɔsi kuma mugu tɛ kɛlɛ yɔrɔ ye koyi n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ an ɲɛna n bɛ kuma ni ala cɛmancɛ de la an fɛn fɛn bɛ ka kuma an bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ Mali la ni Mali binna bɛɛ bɛ kasi mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka kuma réseau kan bɛɛ bɛ kasi bɛɛ somɔgɔ dɔ bɛ Mali la e somɔgɔ bɛ dugu min na e b'a la deli o dugu ka biya et puis a ka bɔ confusion kɔnɔ quoi dongo don karisa de n'o don dongo don Côte d'Ivoire a ye bɔ kuma mugu in kɔnɔ a ka na ni proposition ye dongo do Mauritanie yan janfa Côte d'Ivoire yan janfa Alassane Ouattara Oumar Marko o te solution ye ko imbo fanyana aw keni be ka kuma parce que politiciens kun bɛ fanga la dugu cile an yo politicien kelen kɛlɛngu dɛsɛra aw ka défaite toujours n'aw ye défaite sɔrɔ ni faillite kɛra aw ka ni faute fɛn fɛn aw sɔrɔ mun b'a to jamana dugu dɔ bɛ ci aw bɛ bɔ ka ngalon tigɛ k'o nɔrɔ mɔgɔ dɔ la bon fo k'aw to la a bɛɛ ni alikuranɛ cɛ aw tɛ gagner kɛlɛ in na fo k'aw to la il est temps aw ka grandi ten sa aw k'aw sigi
mun ne bɛ k'a to dongo don marifatigiw bɛ ka fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ diɲɛ kuma tɛ kuma ye hali n'aw Bina Jara fana banni ka Mali soso n'a limɔgɔ bɛ bila ka Bina Jara faneni ka banni a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ o tɛ foyi bɔ a la soit a bɛ sɔn Bina Jara ta ma mɔgɔ minnu fana bɛ ka fɔ ko ka négocier ne bɛ Assimi Goïta n b'i conseiller kana négociation kɛ fɔlɔ dɛ ni tɛ se taga mɔgɔ wɛrɛ kana fanga ta ni négociera ne bɔ ka ne bi dugu ma e ko kan ka sigi ka fɔ kɛ n'a ye sigi ka fɔ kɛ bi Mali tɛ gagner marifatigiw de bɛ gagner parce que ni bɛ position de force de la bɛ négocier Mali bɛ position de faiblesse de la mɔgɔ b'a fɔ kan ka sigi ka fɔ kɛ sisan n tɛ kuma jugu fɔ n t'a fɔ a tigi bɛ tan mais tiɲɛ yɛrɛ la sigi ka fɔ kan ka sigi an bɛ se ka négocier n'an ka kasɔrɔdenw dɔw b'u bolo peut-être sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ fɛn dɔ la mais k'a fɔ ko ka sigi ka fɔ ni fɛn kɛ cogo dɔw de la ne ma da la o ye ko ye fɔlɔ ye filanan fana bɛ yen ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna adamaden ni bana b'i la bana tɛ ka ban i taara yɔrɔ bɛɛ i bɛ sigi de ka bana ko de ɲɛɲini sa bana jumɛn de bɛ ne la maliyɛn bɛɛ k'i sigi ka lajɛ réseau in tɛ se ka to ko wo min bɛ réseaux sociaux kan o tɛna to Mali ka gagner terreau contre la aw taara Arabie Saoudite ntɛni wo aw taara don dɔ la yɛrɛ a bɛ hali Ala yɛrɛ nɛni solution kelen bɛ yen sɔrɔdasi de bɛ recruter a ye kuma in lamɛn dɛ Mali effectif de ka dɔgɔ Mali sɔrɔdasi caman fana démoralisé len don u tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ parce que Assimi ye sɔrɔdasiw bila ɲɔgɔn na a ye civiliw bila ɲɔgɔn na solution kelen bɛ se ka Mali gagner kɛlɛ la ne kale kuranɛ la o ye marifa contre marifa de c'est la seule solution ou la deuxième solution peut-être o ye Assimi Goïta ka sɔn marifa minnu b'a fɔ ko Assimi ka négocier o kɔrɔ Assimi Goïta k'a fɔ k'a sɔnna marifatigiw ta ma marifatigi ye ka dugu tilancɛ minɛ ne ko k'e bɛ négocier n'o tigi ye e nana cɛ e dabara b'a to n'olu bɛ marifa bila force b'olu la danga de b'olu kɔ maa si tɛ sɔn o ma donc n'i ko k'i bɛ négocier i bɛ compromis de kɛ o ye diyagoya de Mali y'o de kɛ 2014 la ou 2015 la Musa Mara ka visite la donc aw bɛ wo fɛn la réseaux sociaux kan politiciens ye jamana ci Côte d'Ivoire a bɛɛ na ca wallahi aw bɛ ka aw kungo tɔ gɛlɛya de o tɛ solution y'aw bolo n b'o fɔ an ɲɛna solution ye mun ye dɔrɔn marifa contre marifa aw sigi zirinda la réseaux sociaux kan n'a bolo ko de b'a to an bɛ gagner an tɛ gagner koyi bilahi ne bɛ ka solution de fana solution fila dɔrɔn de bɛ yen so Assimi Goïta bɛ sɔn marifatigiw ta ma hali ni sɔnn'u ta ma o bɛ tila ka ninnu tigɛra ko min na o t'a dabila quoi solution kelen bɛ yen bon o solution min fana n'an bɛ k'o fana fɔ est-ce que c'est pas trop tard Assimi Goïta bɛ se ka recrutement kɛ nin waati la ko ka mɔgɔ former nin waati la ko ka nin djihadistes kɛlɛ est-ce que o temps bɛ na sɔrɔ nin waati la c'est une question si c'est possible c'est bon Assimi kun kan ka nin ko ninnu bɛɛ kɛ a mɛnna mais malheureusement a ma kɛ Assimi ye mun de kɛ Batulu Ɲang muso de bɛ taa k'olu yaala yɔrɔ la an ye Assimi critiquer ala ɲɛ bɛ bɛn ŋaninge la an ye Assimi critiquer walasa Mali a kana bin fili de kɔnɔ mais u y'anw kɛ maliden jugu ye k'an fa nɛni k'an ba nɛni k'an bɔ malidenya la a ko bɛ cogo jumɛn bi mɔgɔ kelen mun y'o kɛ o mɔgɔ kelen de tugura Arasibati kɔ kan Arasibati mangoya bɛɛ o mɔgɔ kelen de tugura Imam Diko kɔ k'o mangoya bɛɛ u tere ka jugu u tugura mɔgɔ kɔ ala y'a bɛɛ bi o ma aw la kɔlɔsi o ma aw sɔmi hali bi aw bɛ fɛ aw bolo ko réseau de b'a to ko an bɛ gagner kɛlɛ in na non aw bɛ k'aw yɛrɛ tromper o aw bɛ wo min na ɲɔgɔn mɔgɔ jalaki fu fɛn fɛn na a bɛ ziiri dɔ de la a y'aw to ziirinda la an ye Kidali perdre a y'aw to ziirinda la an ye Farabugu perdre a y'aw to ziirinda la u ye blocus da Bamakɔ o bɛɛ la aw bɛ ziirinda la a ye continuer ziirinda fɛ dɛ mais ne filɛ ka solution finale de fɔ an na solution ye mun ye dɔrɔn marifatigiw ka taa ka taga u kɛlɛ an b'u kɛlɛ ou bien an bɛ sɔn k'an batira u ni marifa b'i yɛla u b'u sago k'an na ou bien an b'u kɛlɛ dabara tɛna se k'u bɔ yen n'a kɛra ye a ye buru dɔ da la aw ka taa jɔ siraba k'a ka kulusi ni guloki bɔ aw ka kumaw da n'a yɔrɔ bɛɛ la a bɛɛ ni ala na kira cɛ u t'a to bin na bɛ marifa da marifa contre marifa o kɛlɛ de bɛ bi ne de filɛ ka kuma yɛrɛ tan k'a sɛnsɛn k'a d'aw ma n'a ka d'a ye a y'a ta n'a man d'aw ye a ye continuer wɔwɔnci la réseau kan hali n'a ye Mali soso n'a limɔgɔ n'a a ɲɛmɛrɛ faraw kan u ka kule ka yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye ka bokasa bɔ fan bɛɛ a bɛɛ ni ala na kira cɛ aw tɛ gagner kɛlɛ in na ne Segu Tunkara de filɛ ka fana en tant que spécialiste
géopolitique géopolitique mo fa yana de donc ka fo nyina si solution kelen doro may marfata ka tu kale c'est tout ay marfata ni te se marfata la kuma tenanya billahi me ka tieni fa yana chinois be ka avancer o te ka kuma abe chinois la kuma la chinois be ka jena très fembe u ka kuma manchaw kuma oro fana be o e tieni mais an batile le do an bana benga ta kele de ke bon o kele an be ka perdi aw te ka jo aw ka défaillance koro aw be ka wuli ka ta mogo jalaki ka bi mogo ka ta mogo do mine ka mogo bla nyona mogo ka mogo be kasola ago ka nga fara ngoga hali Assimi Goïta politicien be bo kasola bi yara ne te ko kuma foble yani kidali ka mena ne kuma fo Assimi Goïta a essayé ka malien fara ngoga mais au tise ka keble c'est fini le coup est déjà parti parce que kodo kera do la o tise ka yafa quoi tant qu'Assimi be mogo do ti yafa ngoma le coup est déjà parti Assimi ken bi sigi na o ga be Assimi fa to ko problème ta la an fana ma sigi ka filimu na jedi mais mbe kuma kele fo nyena ne te mal de njugu de ne te mali contrôle mo an fe flan be so mo be malla ne mali binani tasuma wula malla bi an be kasi an be su kasi ke ne ni do e jeli e olu be malla ne mo ke sari mparan be quoi mparan ba de me malla ntene muso be tonton be mfa dogonu be mba dogonu be a be malla ne be so kokolu sora ne re so mo ba de ba ne be so kokolu sora jamais de la vie mo ay confusion créée aw ni nana bina ko et pour te faire fadi bina made u nyebe malien ngara de la ko le kele quoi ça dit ngo iba ala ko danga de buko quoi ça nous tout nyesi ko ere ma quoi u be ka be kele ka be la fenge wari abolo ko de ça dit ni fanga di mogolangolo ma be ketandi quoi ayto de na kala ayta wulu ni ayta wulu fara ko ka wonchi ala taka réseau be nyagami réseau tawla gagner koy ni kele a victoire te boy réseaux sociaux ka ni kele victoire be bo marfa contre marfa di kuma bana o de kundo akambe